Twitter barakɛla dɔ nana bɔlɔlɔ sira kan k'u ka baara ɲɔngirili kibaruya da ka baarakɛyɔrɔ email dɔ la baarakɛlaw ma midi wagati mɔgɔ minnu ka baara bɛna ni dan bɛna kari la ni a bɛ taga fo mɔgɔ 7,500 la. Jamana la minisiriw ka ɲɛmɔgɔ Arvind Kejriwal ko jamana ka duguma kalanso bɛɛ New Delhi jamana la bɛna datugu k'a sababuya kɛ fiɲɛ duru kosɛbɛ sigida kɔnɔna la. Pakistan jamana ka fanga ɲɛmɔgɔ o kokɔrɔma donbagaw Imran Khan bɔra k'u ka nisɔngoya yira Wazirabad sirabaw kɔnɔna la dankari dɔ talen ka ɲɛsin u ka ɲɛmɔgɔ ma. Australie jamana la mɔgɔ caman de New South Wales ko u ka u sigiyɔrɔ bila di walankata o fanga yɛlɛlen. Allemagne kumaɲɔgɔnya o bɛ nafolobatigi kulu 7 jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Münster dugu la da kan ka don Iran jɛɲɔgɔnya la ka ɲɛsin Asie camancɛ jamanaw ma ani gɛlɛya minnu bɛ farafinna